falen nana sanga ani wagati mali kono ani mali koka an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila tun aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don mali kunnafoni.net fɛ émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur malikunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden ba kɛ walasa aw kana se ka an ka vidéo nataw louper cogo si la ayiwa an filɛlibagaw bi an tɛna kuma janya an ka wele sera an ka belebeleba dɔw ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ɲankuma Ba an cɛ segi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Haruna Pujugo faamuyali sɔrɔ la n balimakɛ ɲankuma ba ça va ne tɔgɔ segi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Kasim Dante aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye ayiwa Kasim i bɛ se k'i comédien tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye ne comédien tɔgɔ ye Petit Kasim ne Petit Kasim mais o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di n'i bɛ diɲɛ kogo la i bɛ courage ta ala nana ka na ye ne ye producteur dɔ sɔrɔ ayi parce que fɔlɔ la tun bɛ fɔ ne ma le grand casca mɔgɔw tun b'a fɔ ne ma le grand casca ne taara yɔrɔ la u b'a fɔ le grand casca nana mais o cameraman sɔrɔla alhamdulilayi a sina ka ne layɛ dɔrɔn ka ne ta dɔrɔn k'a fɔ ko kiwara ma kɛ cogo min na i b'i tɔgɔ kɛ Petit Kasimi ko ne k'a kɛ n yɛrɛ tɔgɔ ye quoi ni wulila n'i tɔgɔ ye bi bi in na o y'i ka domaine ye i ma o de nana Kasimi nana ten faamuyali sɔrɔ la ayiwa n balimakɛ i b'i comédien tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye a n'o tɔgɔ in sɔrɔla cogo min na bon ne comédien tɔgɔ ye HP oui o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon n bɔra ka n tɔgɔ yɛrɛ ni n jamu fɔ n ko Haruna Pujugo donc Haruna de H donc le P c'est Pujugo faamuyali sɔrɔ voilà ayiwa émission tɔgɔ ye an ka yɛlɛ an tɛ yɛlɛ an ma daminɛ joona an ma daminɛ HP de la ou an ma daminɛ Petit Kasim de la an ka daminɛ HP la parce que an ka jurunin dɔ b'ale la o bɛ o cɛ ye mɛ dɛ ok problème t'a la je sais pas n'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ minnu de la ka voyage kɛ car la i b'a jateminɛ n'aw bɛ voyage la car la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛ car kɔnɔ dɔw bɛ olu bɛ fura feere dɔw ye karamɔgɔw ye pasteur b'u la a suguya ka ca donc an ka voyage dɔ de sen fɛ donc an bɛ car la an kan ka taa Ghana de donc depuis que car ye départ ta yɔrɔ min na dɔrɔn pasteur kɛ dɔ de tun b'an ka mobili kɔnɔ quoi a wulila k'i jɔ an ni sɔgɔma jama ni waati in na aw ɲɛ bɛ cɛ min jɔlen na aw ɲɛfɛ o de ye aw ka pasteur Saint-Pézin min bɛ na ka na baro kɛ aw fɛ matigi ka ko la matigi min sɔnna ka jeli bɔ anw ye yaasa an bɛɛ na se ka kisi matigi min tilala k'a fɔ tugun verset 136 kɔnɔ ko l'Esprit Saint que le Père enverrait vous enseignerait toutes choses et vous rappellerait toutes choses que je vous ai demandé ko ni sanuma min dara ale matigi la ka sɔn ale ye ale na to o ko sang ani waati yaasa ka kɛ an ala cɛ lasurulali donbaga ye cɛ an b'o la yɔrɔ min na dɔrɔn chauffeur ko ayiwa jama a bɛ hakɛ to dɛ a bɛ hakɛ to mobili kɔni a frein tigɛra dɛ chauffeur kɛ o ye mun manamanakan ye frein bɛ se ka tigɛ cogo di pasteur ko bɛ b'an kusa duwawu kɛ a ko frein tigɛ tɛ bibulu kɔnɔ matigi m'o fɔ n ye HP ayiwa ni y'a daminɛ bali daminɛ maa filɛlibagaw ko bɛ di dɛ ayiwa Petit Kasim an b'i bolo i wɔra ne terikɛ dɔ bɛ yen an ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ anw bɛ taa basafagaw la ala nana ka na ne fa tun bɛ baara min na u y'a mite ka na Bamako quoi an nana Bamako parce que don o don ne bɛ to k'an ko k'an jɛ ka n ka veste don wa ni n ka goniw bɛ to k'an sigi da la an bɛ thé min a sina ka appel donna ne kun ne yɛrɛ ja tigɛra quoi parce que ne famara a ko allo Kasim cɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ ka Bamako go bɛɛ ta dɛ ɲɛ b'i publication na Facebook ni WhatsApp n bɛɛ la yen ne ko awɔ sa cɛ min y'a nɔ n bɛ baara de la Kasim n bɛ ka natɔla don kunna sini dɛ i y'a mɛn wa n'i nana n'i ma baara ɲɛnama ɲini ka bila n ɲɛ Burusi kɔnɔ den ka fɔ k'ale natɔla don kunna sini
ne yɛrɛ jatigɛra Ah, ne ko awɔ baara na sugu bɛɛ bɛ yan a ma kuma an ye téléphone tigɛ ne ye sigi ni n ka gonu bɛ baro la sa jaja a yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ ka na a sina ka na dɔrɔn ka na ne sigilen sɔrɔ da la dɔrɔn ka surun ba dɔ ci a ye ne mɔgɔ min wele a ye surun ci ne la ja ne terikɛ in filɛ mun ka d'a ye o ye ɲɛmɛrɛ de ye a sina ka na dɔrɔn ka boli dɔrɔn ka girin ka don an ka du kɔnɔ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ tuguni ka taa ɲɛmɛrɛ ta a bɛ ka kumalikɛ ɲɛmɛrɛ la quoi parce que n'a mɔkɛ jate an ka vie tɛ maga a tɛ maga yɛrɛ de hali n'i ye bo ci a b'o kuma fɔ ja o ɲɛ b'a la quoi a filɛ ka ɲɛmɛrɛ ta a bɛ ka ɲɛmɛrɛ a bɛ ka kumalikɛ ɲɛmɛrɛ f'a bɛ to ka bisu kɛ ɲɛmɛrɛ i bɛ je t'aime I love you an mɔkɛ de sina k'i pi sigilen to dɔrɔn ko he na e tɛ se ka ne fɔ wa e tɛ se ka ne fɔ wa a ko ne jo t'a la koyi ja ne terikɛ dontɔ la a ye dugu sɛ joona ka ɲɛmɛrɛ don a kɔnɔ quoi e wara segin to ka namu sɔrɔ a ɲa ɲɛmɛrɛ sun de falen na a na sɔrɔ ɲɛmɛrɛ sun falen f'a bulu bɛ layɛlɛ Kasim an ka ji d'i ma ou bien ayi a ka ɲi ten walayi a ka ɲi ne yɛrɛ dɔ kɛra la bi ka na o a sun bɛ ayiwa k'a hakilila jigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi de la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la jamukan in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu m'a abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se k'an ka vidéo nataw louper cogo si la bi petit Kasim de b'an bolo ani HP an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye HP oui baara ka ca dɛ kun jumɛn na e y'a choisir ka kɛ comédien de ouais ouais ne question ye mɛnɛ ok bon n bɛ détail dɔɔni di a kɔnɔna na avant ne kun ka kɛ comédien j'ai passé par plusieurs domaines d'art tɛmɛna sira caman fɛ quoi mais i bɛ rap kɛ non i tɛ dɔnkilida la non mais o man di ne sa ya n tɛ se o la émission laban ni i kun tɛna ci non Kasim bɛ se yan e cɛ ni ɲɔgɔn tɛ arabu la ko ne arabu ka janni ka don comédien la ko bɛ yen bon arabu sanga wuli kuma parce que ne bɛ bɔ quartier min na o ye Kalabankɔrɔ de bon yen yɔrɔ kɔni na kɔni an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ population kilancɛ bɛɛ ye rappeur de donc a bɛ ka wuli an ka niveau la waati min na o b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka nafa sɔrɔ a la anw fana wulila an ka mɛn dɔnkili da o waati n'i ka gɛrɛn kun tɛ dɔnkili da dɔrɔn aw tɛ lamɛn quoi donc o waati n ye son 3 bɔ o kɔnɔna na i y'a mɛn mais o son 3 in lamɛnra kɔni bon o son 3 balani fɛ yɔrɔ la n'an kun taara n'a ma ɲɛ o son 3 ninnu lamɛnra kɛ son min ka di HP yɛrɛ ye n'o son bɛɛ ye dɛ ni émission bɛ ban HP b'o son in kelen da ne tɛ se a la bilen ayi e HP i dun bɛ da dɛ ni bɛ da ko ye mais ne tɛ se a la bilen ko ni HP ka kanu dɔ ma sa ko in na ne yɛrɛ delila ka jarabi sɔnɔ da han ne tɛ se a la da i la bilen wala a ko ma nɔgɔn dɛ o bɛ yen a dɛ ba ye dɛ ya donc après le rap n nana dɔn kɔnɔna na n kun bɛ dɔɔnin kɛ donc comédie in yɛrɛ bɔra dɔn de kɔnɔ ya pour que ne ka kɛ comédien a kɛra dɔn de la parce que an kun bɛ tournant kɛ an ka voyage dɔ sen fɛ an taara Joyi la a don na artiste foyi wɛrɛ kun tɛ an ye mɔgɔ fɛn fɛn wele a si ma na quoi donc fo anw yɛrɛ quoi anw dun ye dɔnkɛlaw de donc on était obligé de créer quelque chose quoi donc ne fɛnɛ ko n ko n bɛ a essayer ka fɛn dɔ kɛ donc j'ai essayé ka fini sugu dɔw don n yɛrɛ la k'a kɛ dɔn ye quoi mais ma kuma quoi k'a kɛ dɔn ye manamana dɔn ye quoi bon les gens ont aimé et puis n ye micro minɛ salutation ni kumani dɔw o b'a sɔrɔ formation tɛ quoi ya donc an y'olu fɛn kɛ les gens ont aimé ne ko pourquoi pas est-ce que ne tɛ se ka nin kɛ yan ne bɛ dɔn kɛ ni ye comédie fara kan a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi donc o de kama n ka comédie yɛrɛ n donna a kɔnɔna na quoi faamuyali sira la Kasim ko jumɛn la i fana y'a choisir ka kɛ comédien de i b'a dɔn Fati ne delila ka sogo de quoi ko ne bɛ kɛ comédien mais i b'a dɔn fɛn diɲɛ fɛn kun ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ o ye arabu de ye a bɛɛ na lajɛ ne sogora don dɔ la de quoi ko ne jɔlen bɛ scène sanfɛ ne de wulila ka n jɔ dilan sanfɛ quoi n bɛ ka
fo ma kɛ ta i b'a fɔ micro bɛ n da la dɛ n bɛ ka kuma quoi ja sange de bɛ ka minɛ kɔfɛ n filɛ ka bi sange de kan tan n wulila dɛ a n tɛ nkalon tigɛ la sa walahi n tɛ nkalon tigɛ la l'exe wulila ka ci ko i tigi yɛrɛ ne ko poids ne sogora de koyi ne sogora mun na ne ko poids ko ne jɔlen bɛ scène sanfɛ i da sa o dugujɛ a bɛnnala cɛ ne ye n terikɛ wele n'an filmé sisan a n'an filmé n ye ko dɔ kɛ n ye manamana ko dɔ kɛ dɔrɔn n y'a publié juste n tonton ye n wele balamusa kɔrɔbalen mun dasa tun bɛ catiri bɔ a ye n wele a ko mun na ne tɛ se ka comédien kɛ bon a kun ma di n parent si ye a kun ma di lamɛri a kun ma di l'exe ne ye n sigi ne ko n bɛna ɲɛf'u ye u ko fo ne ka defu sɔrɔ quoi bon et puis ne ye n ka defu fɔlɔ échoué comédie de kama hali defu kɛ don ne ye comédie kɛ walahi i ma bon ne y'a ɲɛfɔ poya ko a to defu ka tɛmɛ i wɔrɔ u bɛ ban fɛn dɔ la mais don na artiste dɔ de b'an ka carré kɔnɔ o de bɛ concert la quoi o ye ne fa invité ka ne ba invité ka ne yɛrɛ invité ko bon k'an ka comédien b'anw ba wele ko Petit Kasim ne ye pas dɔ kɛ dɔrɔn bɛɛ la ne fa yɛrɛ tilala ka taa ne félicité ko courage ta ko mais a to defu ka tɛmɛ mais ala barika la ne mana wuli koko la ne b'o kɛ wa ne tɛ i yɔrɔ jogo min yɛrɛ ka gon ne yan k'i kɛra comédien k'i b'i yɛrɛ wusaya bɛɛ ma quoi o de ka gon ne diɲɛ kɔnɔ quoi i ma ala barika la mɔgɔ ni bɛ taa yɔrɔ la dɔw yɛrɛ bɛ n wele Petit Kasim i bɛ ka taa nin yɔrɔ transport b'i bolo ni n ko transport tɛ n bolo Petit Kasim na wari minɛ kɛ tɔnɔ Bibi b'o kɛ tɔnɔ Calvin m'a kɛ American Pro de yɛrɛ ye n dɛmɛ kosɛbɛ ne ye video bɔ Bibi na ale ka abonné ka ca bon mɔgɔ caman b'a lɛ i wɔrɔ comédien filɛ a domaine a ka gɛlɛn an sɛgɛnna o e ma sɛgɛn a bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna a ma fo n'i bɛ tɛmɛ kari kɔnɔ fo ta e bɛ kɛ fɛn yan dangaden i kana taa baara kɛ ma i b'a fɔ tu vois ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ tuguni ayiwa an ka yɛlɛ an bɛ segin taara ne Petit Kasim na wa Petit Kasim n ka cɛ Fati cɛ dɔ de b'an ka kari kɔnɔ Blufer ba Blufer yɛrɛ de don cɛ in de filɛ nin k'i sigi a ka moto belebeleba ka routière quoi ka moto wuli a bɛ ka taa an taxi tigi dɔ de choc kɛ quoi a wulila dɔrɔn k'i yɛrɛ kɛ tan k'i furan ko taxi tigi ta ko foyi ma k'a la parce que taxi tigiw ɲinɛ fana bɛ to ka mɔgɔ minɛ policiers de b'u sɛgɛn quoi a wulila k'i yɛrɛ furan a sera an ka gɛrɛn na a sina ka foli kɛ parce que don a to ka premier de min yan'a ka taa baarayɔrɔ la quoi a sera an ka gɛrɛn na dɔrɔn a sina fɔ an tile ko premier mɔn an ko premier mɔn na k'a bɛ casque bɔ dɔrɔn a sɔrɔ a kunkolo tɛ yen ne ma nkalon tigɛ i ni ko an tɛ ɲɔgɔn bonya ayi sa an ka ɲɔgɔn bonya ayi Fati a to yen an sɛgɛnna o ayiwa HP ouais an b'i bolo ok maintenant avant que n k'a fɔ mais ok an ka taa bon a bɛɛ b'a kalama bi bi in na pɛn min bɛ sen na wo Sidiki Jabate ani Mama Sita ka ko don sabe Sidiki Jabate ani Mama Sita ka ko ni a y'a mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ bɛɛ y'a kuma dɔ fɔ dɔw y'a fɔ jo b'a la dɔw y'a fɔ jo t'a la bon journaliste dɔ de y'a wuli sisan kɔni ko u bɛ taa Tumani Jabate pe yen ka taa ɲininkali kɛ ale la Sidiki Jabate ani Mama Sita ka nin ko ni a y'a mun de paamu o la quoi sabe o y'a se Tumani pe yen o y'a ɲininka ko bon avant de parler je vous salue d'abord à propos de mon fils qui est Sidiki Jabate qui est l'homonyme de mon père surnommé Sidiki Koroba Jabate le grand Sidiki Jabate. Revenons à nos moutons. Sidiki Jabate avant aka dongili ninda anga ɲɔgɔn sɔrɔ woni na ne y'a fɔ a kana da mais nous voilà les conséquences. Est-ce que woni laban ma ta kɛ woba ye wa a ma kɛ woba ye wa voilà hali n'a ma kɛ woba ni woba bɔlen sɔrɔ Fati hali sa musomaninw bɛ ka snap kɛ ni woni ye dɛ woni ye fɛn ci koyi woni ye fɛn ci
alors que tumani y'a pour nada wo kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ne nana kɛ tiɲɛna a y'a fɔ ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Kasim an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ kan baara in kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ ne kan Fati n'an ko an bɛ gɛlɛya bɛɛ fɔ mais an bɛ yan da don dɔɔnin na dɛ walayi parce que souvent dɔw yɛrɛ bɛ n wele quoi ko n ka na nin prestation na fɛn ninnu na bon a caman bɛ bɛn ni ɔkɔlidenya de i b'a dɔn defu yɛrɛ sera defu sera très bien an mina ko ye defu de quoi ka defu sɔrɔ dɔrɔn ka taa INA kɛ direct la Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina arabi ouais Ala ka nɔgɔya bon i b'a dɔn gɛlɛya min yɛrɛ bɛ ne kan kosɛbɛ dɔ bɛ se ka ne wele sisan exemple nin bɛ ne wele sisan ko alo mago b'i la sisan n bɛ fɛ i ka na an ka jeu dɔ la mais a bɛ se ka kɛ ne tɛ wari sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ne tɛ moto sɔrɔ a bɛ se ka kɛ o si tɛ sɔrɔ bon n'i ko ko walayi ne ma fɛn dɔ sɔrɔ ou bien i bɛ nkalon dɔ tigɛ ne ma taa dɔ sɔrɔ a bɛ kɛ maloya an ni ɲɔgɔn cɛ mais bɛɛ kan k'o fɛnɛ faamu quoi o gɛlɛya fɛnɛ bɛ yen i ma ani comédie kɔnɔ dɔw b'i filɛ manamanamɔgɔ ye quoi hali Fati hali ne kumana carré kɔnɔ sisan dɔw b'a fɔ comédie den bonya dɛ bonya mais a tɛ digi n'a quoi o gɛlɛya foyi fɛnɛ tɛ na i ma choix parce que comédie yɛrɛ filɛ baara de don mɔgɔ lankolon fɛn tɛ o i b'a kɛ de mɔgɔkɔrɔbaw y'a kɛ ka tɛmɛ u kɛra fɛn la bibi na sinon ne bɛ taa artiste fɛ yen bibi na n bɛ n sigi kan tɛ kɛ kan tɛ kelen kelen kan tɛ filan ka carré kɔfɛ n bɛ n sigi n b'a ka thé wuli n b'a ka thé wuli mais juste n nana sigi a miiri yanni n ka n tɛ kɛ thé wuli est ce que n tɛ wuli ka ko dɔ kɛ n yɛrɛ yan mais bibi na n bɛ taa Petit Bani fɛ a y'a ko dɔ diya ye a yɛrɛ tɛmɛra an ka kɛnɛ in kan i ma a y'i kɔnɔ diya ye très bien a ye minɛ i b'a fɔ a woloden de walayi i ma bon et puis o hali ni taara artiste dɔw fɛ yen sisan degun dɔ b'an kan sisan ni taara artiste dɔw fɛ yen sisan an ka kɛ ne taara nin fɛ yen kɛ ne ko ne bɛ fɛ an ka catiri de kɛ ɲɔgɔn fɛ wari b'i quoi tɔgɔ b'e la e ka nin video bɛ na bɔ mais a fɛnɛ mago bɛ fɛn dɔ la ka se effort dɔ de la a dɛmɛ kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de an ka ɲɔgɔn minɛ de nous sommes tous des Maliens i ma an ka ɲɔgɔn minɛ Malien ka problème bɛ tan de quoi a kɔni i ma Fati ayiwa HP fɛnɛ b'i da don i ka gɛlɛyaw la bon gɛlɛya comédie kɔnɔna na a tɛ fɔ ka ban kɔni ya an bɛ se ka dɔɔnin de fɔ ne kɔni bɛ se ka fɛn fɔ surtout les entrepreneurs ne bɛ se ka mun fɔ olu ɲɛna c'est à dire nous les artistes anw bɛ yan olu de kama quoi ya donc an bɛ ka fɛn dɔ de yira c'est à dire min yɛrɛ kɛlen don ka découragement di caman ma baara kɔnɔna na mɔgɔ min ma dɔn i n'a fɔ Petit Casse bɔra ka fɔ cogoya min na mɔgɔ min ma dɔn a mago bɛ fɛn dɔ de la pour que a ka dɔn quoi donc i bɛ taa sɔrɔ dɔnko dɔ b'a la o tɛ min dɔnna la yɛrɛ mais o tɛ dɔn f'i k'a bila i ka baara la i bɛ taa sɔrɔ baara dɔ bɛ yen Casse dɔnnen don ne dɔnnen tɛ ne bɛ bɔ a nɔfɛ sisan n ko e k'a di ne ma e b'a fɔ ko ok mais i tɛ fɛn fɔ n ye quoi ne de bɛ ka sama i nɔfɛ dɛ mais diɲɛ don o don i bɛ ka Casse wele a tɛ k'i ka appel ta quoi awɔ i bɛ k'a wele pour que a kana o baara kɛ quoi mais ale yɛrɛ tigi e ka appel de yɛrɛ ta tiɲɛna a kɔnɔ ka dun a kɔnɔ ka dun ya mais ne de mago bɛ e la pour que ne k'a kɛ à travers ça ne ka dɔn ne ka fɛn dɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ e kan ka mun di ne ma n'o ye 20 ye e kan ka min di Casse ma o ye 1000 de quoi tu vois il y a une différence là voilà donc o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que u b'a bila u kunna baara in filɛ nin ye à vrai dire an b'a la amour de la quoi an b'a la amour de la a ma daminɛ bi bon an b'a la fo ni Ala yɛrɛ ye min kɛ don min sa ya fo ni Ala ye min kɛ don min donc vraiment u k'o bila u kunna quoi u ka essayer ka ko nin dɔ kɛ bon dɛmɛbaga ko artiste bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la artiste bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la mais dɛmɛw fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ quoi i bɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen vidéo ko gɛlɛya de b'o kan i n'a fɔ Casse bɔra ka déplacement min fɔ olu bɛɛ bɛ
mais an ka bila an kunna k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu y'an wele olu fana ka fisa n'a ye parce que an dɔnnen tɛ quoi. Voilà. An fana dɔnnen tɛ quoi. Caman bɛ mɔgɔw wele. Bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya. Awɔ. Ayiwa an ka wagati koronna jamukan kɔni ale sera a kuncɛyɔrɔ la. An tɛ dɔɔnin fɔ actualité kan komi e yɛrɛ bɔra ka Sidiki Jabate ni Mama Sita ka ko Bamakɔ bɛɛ y'o de ye bi. An kɔni an tɛna fɔ Sidiki jo b'a la an t'a fɔ a jo t'a la Mama Sita jo b'a la Mama Sita jo t'a la mais an image dɔw ye tiɲɛ na o tɛ an danbe ye. O ye tiɲɛ. An b'a daminɛ HP la conseil jumɛn de bɛ HP bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma. Ok, merci. Parce que je sais pas n'a sɔrɔ n'i ko ye i bɛ ne ka page dɔn sinon ne ye vidéo dɔ kɛ nin ko in na ne y'a bila en direct ne kelen tɛ ni tɛgɛtɛgɛ mun de don vidéo in n ye kuma caman fɔ a la avant que an ka taa Sidiki ni Mama Sita ka ko la les filles surtout les filles je vous en prie restez chez vous. C'est vrai. Ou ka to u ka so quoi parce que i taara golf kɔnɔ bi an ni ye ne ka surun i bɛ taa golf kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ musomanninw bɛ appartement de la cɛw ka appartement de la u tɛ taa so quoi a b'u dévaloriser en fait a bɛ valeur de b'u la quoi anw ye cɛw de ye ne yɛrɛ ye cɛ ye ne b'a dɔn moi je sais pour que cɛ k'i bonya ça dépend de toi-même a bɛ bɔ i yɛrɛ de la quoi fo ka taa se bugɔli yɔrɔ ma ko wɛrɛ ka bɔ o kɔnɔna na quoi o bɛ bɔ muso de la donc vraiment ne b'o conseil de di u ma mais cɛ minnu fana bɛ muso bugɔ en vrai dire a man ɲi c'est pas bon et puis a condamné nos religions yɛrɛ la donc comme an ka fɛn caman bɛ bolo o kan donc an bɛ don o la o min tɛ wuli quoi donc n'an y'o ta an bɛ sɔrɔ ka na san yɛrɛ ka hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na a fɔra ko bugɔli tɛ diɲɛnatigɛ fɛn foyi changer ka bɔ hadamaden jogo la quoi fosi voilà parce que n'i y'a tigi bugɔ hali n'a tigi bɛ action dɔ la a b'a bila kun na ne donna nin na ka ban n seginna o n continue na o bugɔli in de don quoi donc n b'a kɛ siɲɛ kelen bon plus a bɛ k'o kɛ a tɛ dabila quoi mais a tigi i bɛ fɛn dɔ de fɔ a ɲɛna i b'a bilasira i b'a n'a conscience de bila ɲɔgɔn na moi personnellement o de ka jugu ne ma ah non ni ne ni conscience bila ɲɔgɔn na ne t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min bon Sidiki ni Mama Sita en vrai dire ko min kɛra o kɛra an tɛna segin k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fɛ ka kɛlɛba i tɛ jo ni jalaki ɲini vraiment ala ka nin ko in ala ka jisuma kɛ a fura ye bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an ka nin ban ten voilà voilà non même pas i bɔra muso bugɔ yɛrɛ de ma ye bilayi muso bugɔ ma ye dɛ an ye musow bonya an yɛrɛ bɔra muso de la mais n t'a fɔ hali bi ko Sidiki jo t'a la ko Mama Sita jo t'a la quoi kuma dɔ bɔra ka fɔ sisan bibi na appartement ka dɔgɔn i tɛ musomaninw sɔrɔ cɛmaninw bolo shisha min jouet min dɔrɔgu ta est-ce que o ye Mali danbe ye hali n'e ka mani bugɔ kɛ hali n'e ka mani e fana i ka mani bugɔ kɛ a b'a ɲɛ sira la a t'a ɲɛ sira la ou bien réseaux sociaux bɛ kuma bɛɛ a bɛ Facebook créer a ye Facebook créer muso bugɔ yɛrɛ filɛ nin a man ɲi quoi i ma hali don na ne delila ka n dɔgɔnin bugɔ ka n dɔgɔnin bugɔ dama dɔrɔn ne bɔra dɔrɔn n bɛ se gitɔrɔn na ne ye accident kɛ a bɛnna la cɛ bon n ko ni n taara yɔrɔ dɔ n b'a fɔ n ye accident kɛ a yɛrɛ tilala k'i jɔ ka kasi de quoi ale kɔrɔkɛ ye accident kɛ muso bugɔ man ɲi quoi ne bɛ mun de fɔ an kana to ka musow bugɔ ka musow maltraiter hali ni muso y'i jɔlen k'a da i tulo kɔrɔ a fɔ n'a digirila yafa ma a digira dɔrɔn yafa ma ne yɛrɛ filɛ na tellement muso cœur brisé ma min ya ne ma deli ka musoman najɔ tellement ne yɛrɛ donna comédie la ne ma deli ka musoman najɔ cɛ ka di ne ye dɛ ne b'i fɛ dɛ parce que yɔrɔ mun na musoman min ni dɔ jɔlen dɔrɔn e b'a ne kɛrɛ a bɛ na dɔrɔn a bɛ dimi kɔrɔ quoi i b'a dɔn ni muso yɛrɛ de ka dimi ne kɔrɔ a ma yan ni muso dimina ne kɔrɔ a bɛ n'a fɔ ne ba yɛrɛ de dimina ne kɔrɔ parce que n'i ba ta k'a lajɛ ba ye sɛgɛn min kɛ dɔrɔn n'i y'o kɛ musomanin na dɔrɔn tu descends i ma bon halisa an b'o de fɔ muso min furulen don u k'u cɛ bonya mun furulen tɛ n'u bɛ wala u ka to so quoi e yɛrɛ bɛ dɔw kalama
e ma bɛ ka snap kɛ woni na i bɛ ci dɛ i bɛ ci dɛ t'a kalama ayiwa Siri ka woni kɔni ni donna woni kɔnɔ Siri ko k'u k'ale sɔrɔ a ka woni na mais mun bɛ woni na o ye bugɔli o ye bugɔli ye dɛ a bɛɛ la ten ninnu ma min faamu n'i fɛlen don i tɛ bugɔ o i tɛ bugɔ dɛ i tɛ bugɔ ayiwa an ka waati kɔni koronna HP oui kumakan laban jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye ani ka fanu ye ok kumakan laban min bɛ n bolo k'a fɔ n ka fanu ye ani n filɛlibagaw vraiment aw bɛɛ merci minnu y'u ka temps consacré an kama k'anw lajɛ à travers ça ko caman bɛ yen et puis n bɛ Mali kunnafoni yɛrɛ fo kosɛbɛ parce que ni émission in sababuya la mɔgɔ dɔw bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn ko HP bɛ exister dɔw bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn ko Petit Casse bɛ exister et c'est l'occasion aussi que ni Petit Casse yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ka tila ka ɲɔgɔn dɔn ale ma deli ka ne ye a tɛ ne dɔn ne yɛrɛ ma deli k'a ye ne ma deli k'a dɔn donc c'est à travers ça an ye ɲɔgɔn dɔn donc vraiment o kɔrɔ ko ye fɛnba de o ye fɛnba ye donc vraiment aw merci aw yɛrɛ ye aw ni ce an tɛ dan sɔrɔ aw la quoi anw bɛ aw de kama n'aw mago jɔra n na don min na a b'an wele y a pas de problème. ayiwa Kasim kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye ani ka fanu ye. Fati ne bɛ foli belebeleba k'o di Mali kunnafoni ma quoi i yɔrɔ ne yɛrɛ i ɲɛ bɛ ne la yɛlɛmisɛnnin fɛn fɛn la dɛ a bɛɛ Mali kunnafoni sababuya de kabini ne bɛ ka kuma micro in na ni inspiration yɛrɛ de tɛ ka na fiyewu foli belebeleba Mali kunnafoni yan tɛ dɛ a kana dan yɛrɛ de a ka projet créer wallahi Fati wari in tɛ fɔ a ka dun de Mali kunnafoni n ka foli belebeleba b'aw bɛɛ ani n woloba su ni tile denmisɛnnin la n bɛ kɛlɛ caman kɛ a bɛ minɛ ka na don Kasimi i tulo jalen ani n fa ale tun bɛ n koron n bɛ nin bɛɛ de fo quoi Fati ani ne yɛrɛ sabula ni mɔgɔw ka kuma i fɛ i bɛ mɔgɔ répondre très bien o de ka ɲi i ma Fati hali bi foli belebeleba an k'o di maliyɛnw bɛɛ ma a n'a an filɛlibagaw bɛɛ ma a n'a labɛnbagaw bɛɛ ma i ma parce que kuma ka gɛlɛn dɔɔnin quoi mais i ma n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔw yɔrɔ dɔw la on va se discuter parce que a y'a to ne ni nin ye ɲɔgɔn dɔn très bien e taara la ɲɔgɔn ya Fati sisan an bɛna HP bɛ n'i ban ka Fati avant que i ka taa sa i ka taa mais profiter ni occasion na n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ ya a ka di n ye nous sommes tous des inconnus ne ni n ka génération an si ma dɔn ya an bɛɛ mago bɛ formation dɔ de la vraiment n bɛ fɛn mun ɲini comédiens fɛ an ka baara kɛ il faut que an ka baara de kɛ n'an ye baara kɛ c'est à dire an tɛ kɛ faden sago ye quoi bon kuma min bɛ fɔ mɔgɔw ma carré kɔnɔ bɛɛ b'a mɛn quoi kuma min bɛ fɔ i kɔfɛ o fili mais min i yɛrɛ tulo bɛ don min na quoi olu de ko don quoi an bɛɛ b'a mɛn et puis so kɔnɔ fɛn minnu bɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u sigilen don ni ko caman tiɲɛni olu bɛ yen a ka ca mais a tɛ taa anw yɛrɛ kɔ quoi anw de bɛ se ka kɔgɔ yɛlɛma ka kɛ sukaro ye quoi n'an sɔnna quoi ala bɛ sanfɛ dɛ a ko a bɛ bɛɛ dɛmɛ a ko k'i yɛrɛ dɛmɛ donc ne bɛ mun fɔ comédiens ye an ka baara kɛ ne tɛ fɛ comédiens ka to ka an bɛ fɛn dɔw kɛ ne a ka di ne ye comédiens an k'a dabila quoi ka to ka baara kɛ ni wali inspiration ye an k'a dabila an ka baara kɛ n'an yɛrɛ ka inspiration ye parce que baara in kɔnɔna ka dun kojugu et puis a ka gɛlɛn quoi parce que ne bolo a kuma ni a bɛ sɔn ka diya dɔɔnin mais n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ quoi fitinin dɔrɔn n b'a surunya quoi sisan an ka ta génération fɛ quoi Gimba ninnu olu nana quoi n'i b'olu ka chatri lajɛ yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ces gens là ont bossé quoi wallahi u ye baara yɛrɛ de kɛ donc
olu ka génération kɔfɛ ni an kɔrɔw fɛnɛ nana Petit Guima Kante nunu ani a ka can quoi donc olu nana olu fɛnɛ ye fɛn dɔ kɛ bon pourquoi pas nous parce que ne bɛ fɛnin dɔ contre la comédie kɔnɔna na surtout en nouvelle génération mɔgɔ a ka di ne ye n'an bɛ monter sur scène prestation na an ka habiller correctement bon clash tɛ et puis yɛrɛ bonya tɛ foyi tɛ mais juste an bɛ fɛ ka tendance yɛlɛma de quoi et fait il faut que an fɛnɛ ka na ni fɛn dɔ de ye quoi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kɔtɛbaw ni fɛnw olu b'o style ne demander quoi maintenant comédie y'a moderniser la donc il faut un changement donc an ka kɛ minnu b'a kɔnɔ donc anw de kan ka kɛ donc an ka essayer ka comédie la avancer pour que an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la donc o y'a bannen mais mɔgɔ n bɛ mɔgɔ dɔw fo mɔgɔ caman ye dɛmɛ baara in kɔnɔ kosɛbɛ u ye n dɛmɛ yɛrɛ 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 de et n'i bɛ se ka téléphone numéro dɔ fɔ i bɛ sɔrɔ min na il y a pas de problème donc ali Ayiba yɛrɛ min sigilen filɛ ale ka dɛmɛ b'a la quoi n ye tɔgɔ dɔ d'a la quoi awɔ n ye tɔgɔ dɔ d'a la n ko Buwa awɔ tɔgɔ ye n'o ye tɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ awɔ ne de y'a d'a la ko Buwa a kɛra an ka Segu tournant na quoi donc i m'a fɔ mɔgɔw y'an dɛmɛ kosɛbɛ ya an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o structure ni kɔnɔna na u y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Ali Badara Kulubali ya trompa a y'an dɛmɛ n yɛrɛ terikɛw gouvernement mɔgɔw u ye n dɛmɛ kosɛbɛ an ka ɲɛmaa yɛrɛ bibi na an bɛ mɔgɔ min ka bolo kan n'a y'an ka formation accélérée ça c'est Koma Jabate n b'u bɛɛ fo walahi mɔgɔ fɛn fɛn ye n dɛmɛ n da sera mun tɔgɔ ma n da ma se mun tɔgɔ ma c'est à dire n ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan yɔrɔ la n ka foli b'aw bɛɛ ye HP bɛ sɔrɔ numéro min na o ye 92 56 97 19 92 56 97 19 bon i b'a wallahi bilahi ne tɛ se dɔnkili da la ne bɛ ci sa ah ok parce que ayi ne kɔni ne tɛ se dɔnkili da la mais n'i ko ko ka comédie kɛ ne bɛ se o la quoi e ka ne ɲɛlɛ ta Fati e tɛ ɲɛkisɛ nin na a bɛ ka biri o Fati ne ka diɲɛ fɛn sɔrɔ sisan ne delila k'a publier n ka compte kɔnɔna la ko George Saraba de mobili sɔrɔ wula dusu bɔra ka mobili kura san munna tɛ moto san ka d'a ma mais est-ce que aw taara wula dusu yɔrɔ wa non hali n'i taara quoi u tɛ sɔn i ka don tu vois bon ni du y'a wele i bɔra han n'i bɛ ka kuma fɛn fɔ ni ko bɛɛ de b'an na quoi sinon n'i taara wura fɛ yen a b'a san ka d'i ma direct o tɛ foyi y'a ɲɛkɔrɔ mais n y'a publier bon n t'a dɔn n'a y'a ye quoi ne kɔni filɛ ne bɛ tagama sen na hali ni ne wele sisan ko ne ka taa ne bɛ tagama sen na ka taa de kɛ i ma olu bɛɛ bon et puis mɔgɔ caman ye n dɛmɛ quoi American Prod wallahi a ye n dɛmɛ bon et puis dɔ de tun ye n ka producteur ye ko Waspi n tɛ kɛ fitiri wale quoi i ma parce que n'a bɛ denmisɛnninya la quoi a bɛ fɛn dɔ porokoto o ko nana kɛ bibi na American Prod mais American Prod fɛ yen quoi i ma bon tɔnɔ bebe ye n dɛmɛ tɔnɔ Calvin ye n dɛmɛ mɔgɔ caman ye n dɛmɛ n ba yɛrɛ ye n dɛmɛ quoi parce que ni n bɔra bibi na i ma ni n bɔra bibi na n ba de bɛ wuli ka taa Kasim cɛ ka taa kuma ɲɛnama fɔ ye dɛ kana ninkɛ dɛ ne ko awɔ n y'a mɛn kana cigarette min kana juya minɛ n ko awɔ n ka n'o si kɛ n ko awɔ n bɛ bɔ n bɛ taa kuma dɔ la yɛrɛ bɛ se ka wari dɔ di yan i bɛ mɔgɔ layɛlɛ ka ɲɛ mɛn hali bibi na ne ye video bɔ sisan ne b'a kɛ tile kan ne b'a yira a perepere de la caméraman b'a ci ne ma dɔrɔn ne b'a yira a la ko e ka ne ba n'a ko ni ne kɛra yɔrɔ dɔ b'a fɔ cɛ Kasim ni bɔ a la sa ni bɔ a la ba ye ne delila ka video dɔ yɛrɛ kɛ ne y'a tɔgɔ fɔ la bon et puis bon ne y'a video kɛ mana na video dɔw don quoi i ma bon a ko Kasim ko ne k'a effacer direct ne y'a effacer parce que il connaît ko caman ba o ye ko caman ba dɔn mais bibi na n bɛ Sɔkɔnɛ Tarawele fɛnɛ fo bibi na hali ni n ba tɛ yen quoi n bɛ se k'a fɔ n ba filanan don bibi na n bɛ taa a bɛ n soutenir ka ɲɛ a bɛ na bɛn ka ɲɛ quoi hali ni n bɛna yɔrɔ la a b'a fɔ Kasi mun ne ko bɛ la n b'a fɔ foyi ko tɛ n na foyi ko tɛ n na parce que ale ye ko min kɛ ne ye quoi mɔgɔ tɛ se k'a kɛ ne ye
muso katata ni bolila de la koyi a bɛ ɲama cɛ fɛnɛ ni ne sɔrɔ bara bulo la wala fati b'a fɔ i ye Kasimu wele o tɛ ne bɛ ɲama cɛ ɲama to yen dɛ hali ne bosan ma sɔrɔ bibi na ne b'a kɛ baara bɛɛ ye baara de kosɛbɛ ayiwa i bɛ ka nɛgɛjuru sira di yan filɛbagaw ma bon petit Kasimu yɛrɛ bɛ sɔrɔ numéro min na 79 44 34 97 79 44 34 97 ni mun mago bɛ n ka Malitel fɛnɛ la o bɛ 95 94 39 53 i ma ayiwa sisan kɔni an ka wagati koronna jamu kan sera kuncɛyɔrɔ la komi HP filɛ nin ale y'i ban ale tɛna ci sisan an bɛna yɛlɛ Kasimu bɛ sɔrɔ ka ci an bɛ sɔrɔ ka bye bye di ne ka telespectateur mais il va le prendre femme d'air. Moi je veux parler. Si ça est va na yele. Allez va na yele. La Kasimu solo kachi. OK. OK, problème ta là. Ça tourne. OK. Si ça. Tourne moto tigi te fara de kasara de ba ko dombe. A filɛ k'i sigi a ka moto kan tuguni a parler ma a wulila de quoi k'a ka taa fête dɔ la a filɛ fɛrɛ ni a janfa quoi a bɔra ka bin sugudali la dingɛ bɔ yɔrɔ la quoi a sɔrɔ muso dɔ ka taba sigilen don a bɔra ka bin dɔrɔn mɔgɔ mana na quoi ja i bɔra sutura bɛ ne ja maninka ka kulusi bɔ warada de fara la mɔgɔ mana na quoi ne kulusi bɔ warada olu bɛ maloya quoi ja maninka ka minɛn bɛɛ bɛ kɛnɛ ma olu bɛ maloya olu bɛ yɛlɛ ka taa u bɛ maloya u bɛ yɛlɛ ka taa a sina ka wuli dɔrɔn k'i ɲɛsin muso ma bina mun ka tabalida la ta ko jɔn bɛ se ka na tantɔ mɔgɔ bɛ na ne bɛ bin wa u bɛ tila ka yɛlɛ ka taa muso sina ka i sigilen to ko karamɔgɔkɛ e k'i biri bɛ ko a biri ko wala die an ka yan bila an ka na to yan bilen an ka yan bila an ka yan bila yan maɲi oui ah OK a bɛ ne bolo ayiwa est-ce que ne y'a fɔ a ye ko ne ye dɔgɔnɔ ye fɔlɔ e ma i bɛ ka dɔgɔnɔ ka fɔ an bɛ ka douter dɔɔni est-ce que ne tun y'o fɔ voilà a bɛ mɔgɔ caman dabali ban dɔɔni parce que ne tun tɛ vidéo kɛ ni langue na quoi ne tun tɛ humour di ni langue na mais fɛn dɔw de don a to ko tɔ kɛra bɛɛ k'i ka siya valoriser ya donc ne seginna n b'o yɔrɔnin souligner dɔrɔn n b'o layɛlɛ donc ne seginna ka na n ka langue kɔnɔna na ka n'a jira donc n bɛ n ka langue la valoriser donc mɔgɔw fɛnɛ k'a dɔn fɛn min don quoi ya parce que réalité dɔ b'a la n'aw yɛrɛ fɛnɛ tɛ i y'a ladege cogo o cogo i t'o yɔrɔ sɔrɔ OK problème t'a la ça bɛ an pe an ka du kɔnɔ muso pila de bɛ ne ka kɔrɔkɛ ka muso wo ni ne ka bɛnkɛ ka muso wo pila de bɛ donc ne ka kɔrɔkɛ ka muso wo de y'a kalan kɛ mais ne ka bɛnkɛ ka muso wo ma kalan ça bɛ e b'a dɔn muso n'a ma kalan a bɛ don a ka pɛn bɛɛ la muso kalanbali hali a ka kɛ ladon cogo e b'a dɔn o la donc ça bɛ musomanin ninnu a y'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn a ka taa lakɔli la a ka kalan kɛ quoi donc ne ka kɔrɔkɛ n'ale bɛ taa baarayɔrɔ la a ka muso bɛ wuli a bɛ to ka bisu kɛ ale la a bɛ kalaniw kɛ quoi donc ça fait muso kalanbali ni ale bɛ wo pilɛ a bɛ bɛn ka wo ɲɔgɔn kɛ quoi mais a t'a dɔn a bɛ kɛ cogoya min na don dɔ la a y'a wuli ka sigi a ka da la ko po ale k'a dɔn ni pɛni bɛ kɛ cogoya min na dɛ ale pɛnɛ bɛ wo ɲɔgɔn kɛ a ka kɛ la ça fait wulu ta kɛlɛ de don quoi n'a min wulila min ɲɛ wo bɛ bere ta e nana kɛ wo hɛrɛ don wa ça fait dugu jɛra ne ka kɔrɔkɛ ka muso a bɛ ka seri sumaya seri kelen duba kɔnɔ i b'a dɔn seri de bɛ kɛ donc a bɛ ka seri sumaya a ka kɛ bɔra ko a bɛ taa baarayɔrɔ la a y'a seri bila a y'a kalen kɛ a ka kɛ la ko oh mon seri kan bɛɛ a y'a bila da la quoi a taara baarayɔrɔ la kuma min a bɛ na a y'a sɔrɔ muso ni a sigilen don a bɛ ka sin di den ma donc a y'a den bila ka kɛ ni kunbɛn ko oh mon bébé bon arrivé muso ni y'a wo jateminɛ a ko n'a ne y'a paamu n'a y'i kɛ kɛ bɛ na ka e to baara min na i b'a wele wo tɔgɔ la a ko ala ka dugu ɲuman jɛ wo dugusajɛ ale ka kɛ bɛ na ka bɔ baarayɔrɔ la o y'a sɔrɔ a bɛ tɛ wuli la quoi tɛ wuli la a y'a ka kɛ natɔ dɔrɔn a y'a tɛ bila dɔn ko oh mon Dieu
barada very ke a pori ka bɔ ale kɔrɔ quoi a ko ni mun manamanakan don i bɛ ne wele ni cogo la cogo di a ko est-ce que a y'a faamu ala ka dugu ɲuman jɛ o dugusajɛ kɛ natɔ ka bɔ baarayɔrɔ la ne nana kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ to pasa la a y'a kɛ kɛ natɔ ye dɔrɔn a y'a wuli a ko oh mon toto oui ayiwa Kasim an b'i bolo an ka wagati korona i bɛ ci joona i tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ Fatumata Kulibali bon Kasim comme i bɛ dɔnkili da ne bɛ se ka biti k'a la i bɛ biti k'a la quoi Fatumata tɔgɔ my baby sɔɔni la bébé kulɛli la my baby sɔɔni la yɛlɛ cogo don a layɛlɛ i bɔtɔ a layɛwɛ i ɲagili a layɛwɛ Mali kunnafoni a kɛcogo layɛwɛ e b'a dɔn sisan vision tɛ Mali ye an ka taa an ka na jɔ yɛlɛ sa bébé ayiwa an filɛbagaw an ka kulu sera Shana jamukan sera kuncɛyɔrɔ la Kasim Ngani a ka bɛla kunkurunin de la an bɛna kan bɛɛ bolo d'aw ye ni masa Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la a fɛnɛ keleyala de koyi e kɔrɔ fila ɲɛ ayiwa ayi ne tɛ se dɛ ayi jɔ parce que kabi an ma don émission kɔnɔ ne ɲɛ b'a la quoi e ɲɛ b'a la mais c'est un grand sœur quoi bon min don sisan ni ne ye min fɔ i b'a laminɛ i b'a fɔ ko dɔkɔ uro erina ɔhɔ an ka taa i ye ni do erina dɔkɔrɔ uro erina subhanallah moi je n'ai pas étudié à dɔgɔnɔkan koyi bon donc i yɛrɛ b'a laminɛ n'i bɛ fɛ i fasa ka da n tɛ se k'a laminɛ mana parce que dɔgɔnɔkan filɛ ni nana kɛ n'a ye bɛ dɔgɔnɔkan dɔnkili da ko i bɛ wasi an ka kɛ bamanankan ye dɔrɔn sinon Sidiki Jabate ka dɔnkili ninnu ka nɔgɔn bebe na kalen kɛ ne o tɛ mɔgɔ wasi o dɔgɔnɔkan na i ye ni do erina dɔkɔ uro erina walayi ni do erina dɔkɔ uro erina hakoyi ni do erina dɔkɔ uro erina piripampa bumbamba piripampa bumbamba perepara bimba bumbamba a laban ne y'i sen fara pati kun ya ma fɔ kan bɛɛ Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la kelen kan aw bye bye